أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد. باب ما جاء في التغليظ في من عبد عند قبر رجل صالح، فكيف إذا عبده؟ ولمسلم عن جندب بن عبد الله قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت ب5 وهو يقول: إني أبرأ إلى الله أن يكون لي منكم خليل، فإن الله قد اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا، ولو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. ألا وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم مساجدا، ألا فلا تتخذوا القبور مساجدا فإني أنهاكم عن ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye araba suye hijriya bakkele ani kemenani ani binani ani woro saharu safara minye hijra sankalo fulanna bi suye otani wolon fulannai miladi nasaraw ka jate ba fula ani muga ani nani sankalo segina bi suye muga ni kelenai ambe dawda bugu masjid raja ambo kono darasu be Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab aka kitabu kono kitabu tawhid bonda minna ko babu ma ja fi taqlid fi man abada Allah inda qabr rajul salih ko minna na ka balili o giriya ikani ka dangali giriya mogo minne aye ala bato mogo nyuman do ka kaburu yorola la nyine munye kankari madani balilini dangali giriya ra mogo ka minye ala bato mogo nyuman ka kaburu la kuma mana ni minye mogo nyuman yere bato ode ka danga ka jugu ode balili ka jugu ka temenin ka yere nimbonda min fulani bi hadisa min kalana deresu masewo hadisa ma deresu temene nyan soro anye hadisa do damina o madafa anye deresu jo akono oye hadisa jumanye ولهما أنها أننا بغاري مسلم كنو كابوان بايشة بولو قالت لما نجل برسول الله صلى الله عليه وسلم وتمامي سيا جيغنا تشيدن كمانا سيا شكرا أنا سببون أنا ما تفق تشيدن تنكرا يتره قميصة له على وجهه atumbe fini do aba fili anye dauka faija aqtamma biha kasafaha ni fini nya degu aba bo ayereka faqala wa huwa kadhalika chiden bake kafu kato ola halala ni saya sikra be nyugonna لعنة على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا وعلى دنگا بيهودان النصارى ويوكن نبي نيمو قبرو منا كوك مصريه على دنگا بوكا يحجر ما صنعوا
nindanga foli sababu ye munye cidenye ninfo kam mantonye de naba kam manton bali ukana yahudani nasara ka bara nyona nke walaula zalika ni osiranye tunte uburija qabruhu ciden ka kaburu atumbe aka kaburu tumbe bokene kade kabila baqiya komi kaburu tobe jogomi me munna kaburu ciden ka kaburu do namba setu kono asirana de yahudanu nasara yemin kale kamanton kano ke aka kaburu la khayra annahu me cide khashiya an yuttaqija masjida ciden sirana naale ka kaburu bora kenema komi kaburu to mogo kana mina ka ke misire ka ke salliro anko kalancogo fula benina sarahu baga yere beno kalancogo fula infoanye khashiya khoshiya derisu temenen kumanu kame ube sarahu kono derisu temenen hadisa anya damina anya bila yoromi qawluhu yahjuru ma sanaw abeta sagi kata usemenu kasarahuma qawluhu yahjuru ma sanaw ay annahu sallallahu alayhi wa sallam alaka kira laka tanubaka qala dhalika fi siyaq al-maut cidenyen nin kuma fo ka to saya sikara de la tahjira li ummatihi mimma sana haulai naba kamanton baga yahudani nasara yeminke ukanake li'annahu alima annahu sayamutu parce que ola halaina cide nyado ko alebesa wa annaha rubbama yahsulu haja walau fi mustaqbil al-ba'id cide nyado nin ko sugu min fuleninye abena ke harina kera wakati jande akacha abena ke harina kera wakati jande wakati na tola harina kera wakati jande modo be sekale ka kaburu mina ka ke misire na bora kenema qawluhu na ko hadisa kono walaula dhalika uburija qabruhu uburija ay ukhrija min baytihi ni osiranye tunte utumbe ciden ka kaburu boso kono lianna alburuja manahu juhur buruja kure munye bangeli ay laula tahjirun wa khawf an yutaqija qabruhu masjida la ukhrija wa dufina fil baqi masala mana ni ciden tunte sira konni aleka kaburu bora kenema uba mina ka ke misiriye ciden ka kaburu tumbe bo atunte do sokono atumbe bo kata asudo baqiya ka kaburu soda misalila lakinnahu fi baytihi aswanu lahu wa abu'adu an yattaqija an itiqajihi masjida ni kaburu mbe sokono ode tangalendo kaburu inye ode kaja ni kaburu ntemina kake misiriye falihaja lamu yuburaz kabruhu ninde koso umachiden ka kaburu bo wa haja ahadu li asbabi allati awjabati allan tuburaja makanu qabrihi sallallahu alaihi wasallam nimfule sababu dode sababu munun yato ni ciden ka kaburu na akayoro mabokenema a sababu fula bala sarahu bagabino befo ninyo adoye muna ciden ka kaburu donna sokono puru na bora akana minaka ke misire ode yato ciden ka kaburu mabokenema donna sokono ninyo sababu doye ومن أسباب ذلك إقباره صلى الله عليه وسلم أنه ما قبض النبي إلا دفن حيث قبض تيرن ككبر تولي سوكونو أسباب دوية منيتوني نيتيرن يريه كبار يالك
ko nabi nyuma ni inni mbora yoromi ika sube do yoro de la ko fona hadisa da sabatira ciden bolo nabi nyuma ni enni minana yoromi doro ika sube do yoro de la nin fana sababu doye min nyato ciden ka kaburu donna sokono wala mani an yakuna lil hukmi al wahidi sababani fa akthar balilete kiri kele sababu fula bese ka sorala ube sababu bese ka sorala min ka jafulaye kama anna sabab al wahidan qad yatarattabu alayhi hukman comme ni sababu kele ni kiri fula bese ka ye akono awa abese ka ke kiri kele fana sababu fula bese ka yala aw aksaru ube min ka chanoye sababu kele ni kiri fula bese ka ye ala ube min ka cha kiri fula ye donc kiri kele fana bese ka soro ni sababu fula be soro la min ube min ka chanoye ka qurubi sams misale la komitile bini fule يترتب عليه جواز إفطار الصائم وصلاة المغرب نتلبنا بك سببيه كناني كيري فلاي موني نتلبنا سنبغا باكا سنتيجي نتلبيني أبك سببيه فنا فوتري سالي بسالي donc tilebini kera sababu kire fulabe sorala sumbaga baka suntige futuru be salli qawluhu qayra annahu qushiya an yuttaqida masjida menna ko hadisa en kono ciden ko hadisa en kono me ciden siranna ube seba siranna misiri nyoro kanake minakake misiri qushiya fiha riwayatan qushiyan wa qashiya qushiya min fulani ne riwaya fulabala qushiya wa qashiya bidam al-qam wa fathaha fa la riwayat qushiya riwaya min nana qushiya yakunu alladhi waqat minhum al-qashiyatu sahabatan radiyallahu anhum niyake kushiyaye munu shirana koni ciden ka kaburu bora kanake misiriye uya do sokono obeke shebaude niku kushiya ubesage kata shebaude ma shebau shirana ni ciden ka kaburu bora kenema akana minaka ke misiri ode ato uya do sokono wala riwayati qashiya min niyake qashiya riwaye يكون الذي وقت منه القشية نبي صلى الله عليه وسلم avec منشرنا كافوني كبرو بورا أكناك مشيريه شرا بغا يمبك تشيدن دي ولا على كتنونا كشباكا والحقيقة حقيقة مني أن الأمر كله هاشل ننكو بيد كيراي فرسول صلى الله عليه وسلم أخبر بأنه ما قبض النبي إلا دفن حيث قبض تشيد نيانك باريا كن نبي نيمان نيما من يروشي فويه ويا سود ويردلا ولا أنا اليهود والنصارى تشيد اليهود والنصارى دنگا لأنهم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا parce que wulu yukan nabi nyimo ka kaburu mina ka ke misiriye khawfan min ittiqaji qabrihim masjida cide ne yahudiya danga munna ko uyu kan nabi nyimo ka kaburu yahuda ni nasara cide nyu danga munna ko yu ka nabi nyimo ka kaburu uyo mina ko ke misiruye ayu danga o kam munna parce que afana sirana akam manton kana ka kaburu mina ka ke misiriye وصحابة رضي الله عنهم شيبوا فنالك جكبوما أنتفقوا على أن يدفن صلى الله عليه وسلم في بيته بعد تصورهم شيبوا فنا بناك
ku ka cide ka sudo ka sokono tuma min ye musawara ke ka ɲɔgɔn hakilina ɲini u taara bɛn o de kan ko ciden ka su ka don a ka so kɔnɔ li'annahum qasawu jalika parce que u fana siranna o de ye ni ciden ka kaburu bɔra a kana bato wa yazuzu an yakuna ba'duhum ashara bi an yudfana fi baytihi wa laysa fi jihnihi illa hadhihi alqashiyatu abe daga ke seybaw do ye koreya ke ko ciden su ka do ka so kono ka soro foyi tun u dusukun kono u hakili la nin ni yoroni siranite abe se ka ke seybaw do ulu ko ciden ka do ka so kono kaburu kana bo ni yoroni de sirani tumbu dusukun kono wa baduhum wa basru do fana asara an yudfana fi baytihi wa indahum ilmu bi annahu sallallahu alaihi wasallam ma qubida an-nabiyyu illa dufina haythu qubida iba soro do fana ye koreya ke ko ciden su ka do ka sokono iba soro min tumbe doni min tumbe ulu fana fe ni hadisa de doni tumbe ulu fana fe ko ciden ko najuma sin nimma mina yorosi fo isu be do o yoro de la wa khawfa min ittiqadihi masjida ani fana iba soro seba do nim fula be soro doni bu bolo ko ciden ko nin nabi nyima fatura nin minana yoro na sube do ode wa sube do yoro de la usiranna fana ciden ka kaburu na bora fana kana mina ka ke misiri nin fula be yere uluka hakilla wala wuye isara ke ko aka do sokono o fana be shaka ke o fi haja li hadisi wa li hadisi sabiqi abinni hadisala ani hadisan min temena تحذير من اتخاذ قبور الأنبياء مساجدا كمبلي أنكنا النبي نيوما كقبر منا كاكم مشيريه وهم أفضل الصالحين مغو نيوما فنا كان نيوما نبي نيوما دي لأن مرتبة النبيين هي المرتبة الأولى من المراتب الأربع بس النبي نيوما كان مرتبة ودي مرتبة فلوية مرتبة ناني نيوكونشي التي قال الله تعالى عنها مرتبة ناني ni alako kabwa mamasamin kortalendo ومن يطع الله ورسوله فأولئك ما الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا alako ni mugommin alabato itugura ciden ko nunun de ye mugo ye nu be fara mugo ka ala ye mugo munun nema martabaw jate bena sisa minan nabiyina nabi nyumaw folo martaba folo ye woye do yoro folo ye woye wa siddiqina do yoro fulana martaba fulana woye ciya tiguye wa suhadai martaba sabana do yoro sabana woye sedu suye wasalihina martaba nanina wayamugo numawye ni mugo min ka jenyogo kera nunun de la gara ka jenyogo na nyana donc kuma la nyine munyenninya ni balili kera na mugo nyumaw kan nyumaw ye nabi nyumaw de ni balili kera uluka kaburu kana mina ka ke mishiriye mugo nyumaw to fana bo chogola atadege ka kaburu ka ke misiriye bali hadisa na chogo doyo iraira itagajo qubura anbiyaihim wa sulahihim wa salihihim masajida hadisa ire way doya faraka ire uyu kan nabi nyuma nu kam mo nyuma ka kaburu mina ka ke misiriye donc atebbe mo nyuma ka kaburu ko ke salli roye kube ka sujure buye o tebbe silamiya sariyala bon nabi nyumo ka kabura mo nyumo ka kabura ka ke misiri kam misiri jo doronte de o be franfancia bena ni sallira yoro la doro akera misiri itiradu wa jawabuhu balili do ko wa kuma balile undo be se kana amma
o kuma balilen munun bena mambu jabi cogodi mana ni ciden ka kaburu be sokono kaburu batolan alquburiyin ni subha bubolo wakati be nan ko mogo nyuma ka kaburu ka barika nyini ube ka ke salliro ni misiri atebbe ube ka sojo kaburu ko atebbe ube kaburu ka ke misiri kono atebbe kaburu batolaw ba fo ko ciden ka kaburu yerebe sokono o kuma be jabi cogodi ida qala qailu ni fo baga do ko nahnu alana واقعون في مشكلة بالنسبة لقبر رسول صلى الله عليه وسلم فإنه في وسط المسجد فما هو الجواب نفو بغدوكو ايوا سيسا ام بنم بمشكلة دوكونو وهي مشكلة جمعية سيسا تشيدن كقبرون أبي تشيدن كمسيري چمانچه دلا نمو من ينفو ahli sunno wal jamaa ni hadisa fo bagawiye ko ewa kaburu kana kem so kono so kana jo kaburu la misiri kana jo kaburu la ni mogo do ko amma sisa ciden fana ka kaburu be misiri chamanche de la sisa ambo jabi chogodi qulna al jawab ala jalika min wujuhi amba fo tigima ambun nin kuma jabi chogo damado la jabu damado ambo ke ka nin kuma jabi la hala damado al wajh al awwal la hala folo anna al masjid lam yubna ala qabr kiden kam misiri majo kabruka bal buniya al masjid fi hayati nabi sallallahu alaihi wasallam kiden ka kaburu kiden kam misiri jora kiden kan yana ma yalade o ya sura mafatu yire ni mo min ko aw ba fo so kana jo kaburu la ciden fana ka kaburu fule misiri kono aw ba fo ko misiri ka atebbe kaburu ka ye misiri kono ciden fana ka kaburu fule misiri kono an ba fo ciden ka misiri ma jo kaburu ka ciden ka misiri jora a yere ka nyanama ya de kono o ya sura mafatu yire folo ama jo kaburu ka niñe jabu fuloy ciden ka misiri ma jo kabru ka de ciden ka misiri jora ka ciden to nyana maya de la al wajhu sani la halaf fulana anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yudfan fil masjid amba fo ciden fana suma do misiri kono niñe jabu fulana ciden kam kabru ciden aka suma do misiri kono حتى يقال إن هاجة من دفن الصالحين في المسجد بل دفن في بيته كيدن كبر مدو مسيري كونو جانكو أنافو كو نيني مغنيما كا سو دوني مسيري كونو أكا سو مدو مسيري كونو كيدن سو دونا أكا سو دي كونو نيني فلان الوجه الثالث la hala jabu sabana la hala sabana ka kaburu batolaw jabi munum be dalila kene ciden ka misiri ciden ka kaburi aka misirin kono ambu jabi jabu sabana anna idkhala buyuti rasul sallallahu alaihi wasallam wa minha baytu aishatan mal masjid laysa bi intifaqi min as-sahaba amba fo tigiye ciden ka furmu so doni ciden ka so doni misiri kono ambay setu ka sobo o kono ni ciden ka kabure ba ambay setu ka so min kono sheba ma bi ala bal bada in qaradan aksaruhum wa lam yabqa minhum illa qalil ciden ka yawa so ma do misiri kono abada fo sheba chama mbannen ko fe jiyan kono sebo chaman fatulen ko fede foyi mato jiyan kono ko seba fitinute wa zalika aman 94 qariba hijriya ciden ka so kado misiri kono
anan bay situ ka sownu ka fara misiri ka kudo misiri kono akera hijriya ewa bikononto ani nani hijra sam bikononto ni nani na taqriba ciden ka sowni kaburu donna misiri kono odela falaysa mimma ajajahu sahabatu wa ajma'u alayhi wo ciden ka ewa kaburu mfana donni misiri kono fente femminni shebaw ya ladaga shebaw ma biala ma anna ba'dahum qalafa fi jalika shebaw do yere ya koyi soso amaso shebaw do yere maso ciden ka kaburu doni na misiri kono وممن قال فايدا شهيد ابن مسيب من التابعين منو نمغو سوسو ciden ka kaburu ewa doni na misiri kono tabina wula shahidu bin musayyib amaso falamu yarda bi hajal amal akera shahidu bin musayyib tilela amas jenin barayinye hari mawiya nunun tile kaburu nunun mado sokon al walid ibn abdul malak wode so nunun do sokono kaburu do sokono al walid ibn abdul malak o yere ama doni ke bagaw musawara Cheikh Salih Fawzani be min fo o yere fama de do masake de do aye bara inke masake de do ama doni ke baw ka hakilina nyini amu musawara amu hakilina nyini ayudo doni ke baw majena doni ke baw masira dama a wakati doni ke baw munun tumbe Sayyid ibn Musayyab amaso kaburu nunun ka do so in kono sheba mu do de masake do de yudo al walid ibn abdul malik ibn abdul malik al walid ibn abdul malik odo ye so nunun do misiri kono kaburu bu kono ba sore raw nyaaye munya ale fana bilanina ko fula de nyogon soro ale fana la parce que ciden ko fe umaru ye do fara misirinka usmana ye do fara misirinka bo mo ni misirin korola do be fara ka kata do kanka fara ka kata yoromi ale tilela fo misirin korola fo aka fere de fana bo aya la je fansite fana ni o bese misirin bese ka yurwana ye fo so nunun ka dode ko fula ye nyogon surala ciden ka misiri fule ka koro puru ka yurwa ko fula dola kele bode ke imanna misiri mbo anola ni yoro korola na yoro ferele nyere madina ngata misiri njoye mo be se ko kya ka ciden ka misiri bo anola ko beti ojo yoro re pura ka fere o be se ka kewa imma na so nunun faraka na se ka fere ni o yoroye tuma min nin ko fula ye nyogon sorale fanala ko fula yi cinyali bu fula bela min ka cinyali ka nugalema min kele ka nugalema ayota aqafu dararaini parce que ale fana ka so nunu fara misiri ka kaburin ka do misiri kuna ka yurwa o kan nugale fana ma ka temale ka fo ko be misiri mbo no la yere pew kata jo yorowere donc ewa so nunu ciden ka kaburu bu kono udonna misiri kono anka jabu sabana yinni shebon kabarate shebon ma jenai bal har tabina munun sorole ma jenai masake da yake amma doni ke bawo hakilina yini alwajhu rabiu jabu nanina anna alqabra laysa fil masjid atabada idqalihi anka jabu nanina kaburu batolawuma an ba fo ciden ka kaburu te misiri kono hari adonnen ko fe misiri kono abe kome te misiri kono li'annahu fi hujrati mustaqillati an al-masjid parce que kaburu ba domona adamana sode kono o soyi ni misiri te kelenya kaburu donnen fulo misiri kono de me hari bi kaburu ba damana sode kono misiri kono na ba damana sode kono فليس المسجد مبني عليه مشري مجو قبرينك
ولهذا جعل هذا المكان محفوظا مهوتا بثلاثة جدران ومهوتا بثلاثة جدران ودي قصو كابورين بيرومي ويروين تانغا كاكوري نيكوغو سباي كابورين بيرومي ويروين كولوشي كاتانغا كاكوري نيكوغو سباي وجعل الجدار في جاوية منحرفة عن القبلة ويش اوا كوغو نونون كونكي يرولا كوكي فاندولا كو جنge كابو قبلما كوكي سون كرفلان فاندولا كو جنge كابو قبلما أي مثلث ويه كوغو نجو كاكي مثلث دي مانا سلغي سبا سلغي ناني تري سلغي سبا وركن في جاوية الشمالية من مسيري نمان ينفع ويكوغو سباين كون يسي ويردما بحيث لا يستقبله الإنسان إذا صلى لأنه منحرف pour harin mogo min be salli ete se ka salli kinyesi kaburu nunuma uye kaburu nunu kogo nunun jo kogo saba ne kogo nunun ku ma ke ewa selege nani yede uya ke selege saba de u ku bilakata misiri ewa numana ni ebe salli sisa e jengenen de be to kabo kaburu ma ete se ka tile kaburu nunuma ko ebe salli ibe jenge kabo kaburu mare ikere de be di kaburu ma inye ite se ka nyese kaburu nunuma chokoshi fa bihaja kullihi nimbe koso ya julu li iskalu alladhi yuhtaju bihi ahlul qubur nyagambi ube wuli kaburu batola wuye be delilani huja keni nyagambi mununye chiden ka kaburu ko misiri kono ninjabu be ke sababu ye nyagambi mimbu bolo subha mimbu bolo ka wuli ka boy ويقولون وبافو هاجا مجو أهل التابعين إلى يومي depuis tabinaw tile tiden ka misiri fule tiden ka kaburu fule misiri kono wal muslimun qad akharruhu wa lam yunkiruhu silamahu ya sabatu man nan kariya kaburu batulo be seka nim fonni fa naqul amba fuye nu yen nim fo ka fo depuis tabinaw tile tiden ka kaburu fule misiri kono silamahu ya sabati kata tabinaw tile fo sisa nu yennin fonye ambu jabi innal inkara qad wujida hatta fi jamani tabi'in amba fuye ayi ciden kam wa kaburu misiri kono kan nan kariya kabama awsoro la depuis tabi'in utilela walaysa mahalla idmari bemma kaka fente femminni benkeraka wala farja annahu ijma'u akaka yere an ka ke yere se aka soro ubenna ka ko ciden ka kaburu ka do misiri kono faqad tabayyana al-farq min wujuh al-arba'ati allati jakarnaha haraka soro benke raka ka do misiri kono yere faragum mimbe ani kaburu to ni nyogonche anye jabu nane minfo o wasara jabuye kayira ciden ka kaburu misiri kono ani mugo nyuma wore ka kaburan ka musire jwala ubanka bon jwala utekelenya anye la hala jabu nya hana nani mefo oye yerede nanko yerede ubenna ka kado misire kono jabu nani wasera kasoro bem nyere maka umabya ka iresebo umabya ka tabino umabya ka ko ciden ka kaburu nunun kado misire kono umabya ka ire aha wala mbese kata hadisa doina wali muslim أنا مسلم كنو أن جندب بن عبد الله كارثة من جندب بن عبد الله ما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم أتفل لجي أنا مسلم بولو كارثة من جندب بن عبد الله ما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت بقمص ko alayya me cide masani ciden ka fatu nitile duruye abe komi mogo nyuma kaburu ka sojo ula ka kogo jo ula ko ke saliroye ko ke misriye
ciden ka ɲanamaya kɔnɔna la ye balili k'a la a ka bana kɔnɔna na san'a ka fatu ni tile 5 a ye balili k'a la k'a to saya sikara la a ye balili k'a la saya sikara ta hadisa ma tɛmɛ kan wa ni hadisa fana ye san'a ka fatu ni tile 5 ye ciden ka ɲanamaya k'a to a ka hayatu ɲanamaya la a ye balili kɛ nabi ɲumanw ni mɔgɔ ɲumanw ka kaburu u kana kɛ saliyɔrɔ ye k'a to bana la san'a ka fatu ni tile 5 ye a ye mɔgɔ bala la k'a to nimakara la a ye mɔgɔ bala la a ko san'a ka fatu ni tile 5 ye wa huwa yaqulu inni abra'u ila allahi an yakuna li minkum qalilu ciden ko ne bɛ bariya ka taa ala ma ne kana tere mina aw la fa inna allaha qad ittakhadhani qalila ala ye ne mina kin kɛ teri ye kama takhaja ibrahima qalila komi ala ye ibrahima mina ka kɛ teri ye cogo min wala kuntu muttakhija min ummati qalila la takhajtu aba bakari qalila ne ka mantonw la ni ne tun bɛ mɔgɔ mina ka mantonw la ka kɛ teri ye n tun bɛ abubakar de mina ka kɛ n ka teri ye ala wa inna man kana qablakum ala harfu tanbih ki hakka hakili jigi ciden ko mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ kanu yattakhiduna qubura anbiya'ihim masajida u tun b'u u ka nabiyumaw ka kaburu mina ka kɛ misiri de ala fala tattakhidul qubura masajida awa ciden ko b'aw fana hakili jigi akana misiru mina k'u kɛ akana kaburu mina k'u kɛ misiru ye k'u kɛ saliyɔrɔ ye dɛ fa inni anhaakum an zalika ne bɛ aw bali o ma a kan'o kɛ dɛ n'an taara sarahutigi ma qawluhu bi qams ay qamsi layali su 5 lakinna li arabu tutliquha ala li ayami wal layali arabu u bɛ se ka a fɔ tilew la u bɛ se ka nin kuma fɔ suw yɛrɛ kan mɛ ciden ye balili kɛ nin na san'a ka fatu ni su 5 ye qawluhu abrahu albara'atu hiya taqalli na ko bariyali ye mun ye k'i tigɛ k'i bariya ka bɔ fɛn na ay atakhalla an yakuna li minkum khalilu min bariya teri kana kenne teri kana sɔrɔ ne awla min bariya ka teri mina awla qawluhu qalilu huwa alladhi yabluqu fil hubbi qayatihi qalilu kore munye iye mɔgɔ min kanu ka se a dan bɛɛ la kulla ye o de ka mɔgɔ kanu ka se a dan bɛɛ la li'anna hubbahu yakunu qad taqallala lijisma kullahu parce que a bɛ komi a tigi ka kanu donna i farikolo bɛɛ de la i y'a kanu kojugu fo a kanu donna i farikolo bɛɛ la o de ye qalilu ye o de ye kulla ye qala sha'iru yuqati'u mahbubatahu baytulikɛla dɔ y'a fɔ n'a b'a kɛ k'a ka kanubaga kuma ɲɔgɔnya qad taqallalat maslaka ruhi minni وبجاء سمي القليل قليلا أكو قد تقللت مسلك أروه مني أكو إكا كانو نين دون يروب إكا كانو دونا بيلا وبجاء نين دي قصو سمي القليل قليلا وكو تريما وقليلا تري والقلة أعجم أنواع المحبة وآلاها أو التريا القلة كانوا akan noniya ba ana akan noniya korotale kalite min ka boni kanu beye kanu kalite min korotale no kanu beye o yede kanu min alqulla qalil walam يثبتها الله عز وجل فيما نعلم إلا اثنين من خلقه ألا ما كانوا سبتي أني موسيتش أكم منتون وهذا ما دونا دانفونا أمبي ميندو نمو فلاتي ألا ما كانوا سبتي موسية أني موسيتش
nambe mindo ni mogo fulate wa huma ibrahim fi qawlihi ta'ala mogo fulanye jonye folo ibrahim ala ko wattakhadha allah ibrahim khalila suratul nisaa kono ala ko ala ye ibrahima minaka ke teriye o muhammadu mogo fulana ye jonye muhammadu sallallahu alaihi wasallam li qawlihi sallallahu alaihi wasallam ci den yere ka kuma koso inna allaha taghajani khalila kama taghaja ibrahima khalila ci den ko ala ye nemina kinka teriye comme ya ibrahima minaka ka teriye chugumi wa bihaja ta'rifu الجهل العظيم الذي يقوله لأمته يسمى كوننا أكو إبه جاهلية بدو مغو منوني كلامبالوية مغو چاما إبو كجاهلية بدو نوبا يقول الأمة كلامبالو بمينفو أني مغو چاما بمينفو إبو كجاهلية بدو إن إبراهيم خليل الله ومحمد حبيب الله مغو منون با فكو إبراهيم أي على كتريه كم محمد على كانوا باي mais منون بنين فو أولو بلو كانوا أودبه القلانية mais جاهلية ديوية وهذا تنقص في حق رسول الله صلى الله عليه وسلم parce que ninya ka ciden nakaside ni ko ala ye ibrahima ala teriye ibrahima ye ala ye ewa kanu baga ye muhammadu ye iye ciden ka hakke nakashi ya nahu bi hadhihi maqalati parce que munum bennin kuma fo kalambale munum bennin kuma fo jalu martabatan nabi sallallahu alaihi wasallam duna martabati ibrahima uye ciden ka martaba jigi uye ciden ka titiri jigi ibrahima ka titiri jukoro mogo munun benin kuma fo mais ulu tigi fana nyana ulu ye ciden ka martaba korota ibrahima kade ka soro ni ya lajje ni dalilan uye ciden ka martaba jigi ibrahima ka martaba korode ka soro ciden ka martaba de ibrahima ka chogodi adallahu bina wali annahum ija jalu habiballahi lam yufarriqu bainahu wa baina khayrihi minan nas nu ye ciden ke ko alaka kanu baga donc ima difference ni farago do e wa ciden ni mogo toche parce que ala be mogo be chaman kanu inna la yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin nin kacha wa yuhibbu almuhsinina yuhibbu sabirina nun kacha qur'ana kono ni e ko ciden ye e wa ala kanu baga ibrahima ya teriye abe komi ye ciden ni mogo to ima difference do ciden ni mogo to ni nyogonche ani mogo to be kalanya fa inna la yuhibbu almuhsinina ala be mogo nyuma ufe wa sadirina ala be sabare baga ufe wa ghayruhum anin nunun tana mimman Allah bi fi'lihim almuhabbata mogo munu ni ala ye kanu dila uka kola yuhibbu tawabina yuhibbu almutatahhirina nunun nana ko do be mogo do ka kewale be ala be aka kanu tugun kewale ina donc ni eko cide nyala ka kanu ba ma cide nulu bonyo gona fala arayhim nunun tigla mo inka hakilina inka la faraqa bayna rasul sallallahu alaihi wasallam wa khayrihi difference te cide na tanachenina lakin alqullata ma jakaraha allah illa ibrahim wa nabi sallallahu alaihi wasallam meteria min fuleni ala ye kanu ala yo fo mo chamanka ni man kutu doye me minye alqulla teria ala mo fo ibrahima anin nabi anin chide sallallahu alaihi wasallam ala ye teria fo nunu fula doronde ka akhbar anna allah attaqajahu khalila kama attaqaja ibrahima khalila chide nyang kibariya ko ala ya lemina ka keteriye ko ma ibrahima mina ka keteriye chogomi fal muhim la nyini ye munya dromo ni hamilende dro anna li ammata muskilu amruhum kalambago fule a ukako nyagambi de dole ukako nyagambi lendo daima bada
يصفون الرسول صلى الله عليه وسلم بأنه حبيب الله ولو بتشيد من كتود كو على كنبا فنقول أقطعتم وتناقصتم نبيكم أمبا فنوني أقطعورا أيا كان نبي نما أيا نقش أيا كان نجما كمرتبة نقش أو قطعورا فرسول خليل الله شيدني على كتردي لأنكم إذا وصفتموه بالمحبة أنجلتموه عن بلوغ غايتها نا يتشيدن منكتو نكنو دي أي يتشيدن جيجي كابو أدانيورولا آياك مرتبة جيجي قوله نتشيدن كو فإن الله قد اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا ناكو على يعلم من كاكتريه كما إبراهيم من كاكتريه هذا تعليل لقوله nin kuma fo sababu ye munye cide nyi nin kuma fo aka kuma yin dode koso kuma juma inni aburau ila allah an takuna li minkum khalil ne be bariya teri kana soro ne bolo awla munna cide bariyara le ateri kana soro le la awna a sababu ye munye ayilla ye munye pasgala ya le minaka ke teriye fa nabi sallallahu alaihi wasallam jimalaka tanuna kisibaka ليس في قلبه قلة لأحد إلا لله عز وجل parce que yoro tecciden ka dusukunna tuguni na bisa ka mugo wore ka kanu doye ka alaka kanu intoye do yoro tecciden ka dusukun kono tuguni na be mugo wore ka kanu doye ni alaka kanute alaka kanu ya le ka dusukun fa o do na le ka dusukun kono ka fa mugo wore ka teriya do yoro to yorola ودي أتوا بباريا إن كانت ترمنا أولى قوله لو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا وهذا النص سريع على أن أبا بكر أفضل من علي رضي الله عنهما نتشيدنكو ننتم بترمنا نتم أبو بكر من كاكين كتريه نيكولو جيلي نيكو أبو بكر كوسا عليه alaka je kabu fula bema o fi haja araddun ala rafidati araddu ben ninna arrafidauka bal mo odiato anko araddu te bashiye me aradduka ke aradda ilmiya aradduka ke ni doni de ani adabu sino araddu kitabu fulo ya qur'anade kuranai araduke mushrikuka kuranai araduke munafiquka kuranai araduke ala sosolawna junubutiguka kura araduk kitabu foloye kuranade o ko fe cide nya araduke muguka cide ngari sai araduke muguka aradu bekede mi abekede ilmiyan abekeni doni de ani adabu o bil hikmati wal mawjati al hasana aradu bekeni ode bonni aradu kerani ilmiya ni doni fanaye ani huja ni derila jelo nafa bola ka soro aradu ka keni chogo wore ni ote donc afuleya wa fi haja raddu ala rafidati aradu benni na arrafida u karafida ye munye shiyaw hukuma rafida munna Ali ibn Abi Talib mode Jainul Abidin utumbe ode ka halagala o be dirisudin uya nyininka ko Abubakari ani Umaru e ka hakilina ye jumaye Abubakari ni Umaru ka kola aku wajire jaddi aku nununye ne ka moke a ministre fula de nununye aka ministre fula de nununye tumamu uya ayen nunun tanu doro uya ka majlisi bila rafida kure nunde uyu bolo bo aka kola ka majlisi bila hukuma rafida donc ninya araduye uka alladhina yajumuna anna aliya afdalu min abi bakr ulumunu ba fo ko ali de kausa abubakar ye ciden ka kolonje fule abe aradukuka ko abubakar de kausa ni ali
وقوله لو حرف امتناع لامتناع لو يحرف ده بليلي حرف ده دو كودو بليلي لا فيمتني والجواب لامتناع شرط جابوا ببلي نشرتين بليليه ولا حاجة أمتنا صلى الله عليه وسلم من اتخاذ أبي بكر خليلا لأنه يمتنع أن يتخذ من أمته خليلا لا ينموني ولا حاجة ننكا شيدين يبالي أيا بالي عليك أنا أبو بكر أيا بالي عليك أنا أبو بكر كتريه parce que ale ya bali li annahu yamtanu an yattakhija min ummatihi qalila parce que ale bali len do kana teri mina kam mantonla ale bali len do kana teri mina kam mantonla o de ya to aya bali kana bakar ka teri qawlu ala wa inna man kana qablakum ala litanbih ala quru yede ki hakli jigi wa hadhihi aljumlatu fi أثناء الحديث لكنه ابتداها بالتنبيه لأهمية المقام كما من بين أفو كما من بين حديثا ينكونو ديو من منان نكما فوتو كيدن نانا على دوالا كوني همينة جو يورين همينة كماري كوني همينة كماري o yoroni foto كيدن على فوق فرقا قوله فلا تتخذوا هذا تنبيه آخر للنهي عن اتخاذ القبور مساجدا أو النفنا يحكي جيجي وري على وإن من كان قبلكم على من فور التنبيه ددو كومي أمبنا بلالا كوبا ددو ودياتو أي على دوالا وكوفي أكون على فلا تتخذوا نفنا يتنبيه وري كم بلي أنك نكبرو أنك نمنا كوتم مسيرين وهذا أمو يسمل قبره وقبر خيره أو نيني غربالي دي نتيدن كو قبرو كنا منا كاكم مسيريه تيدن كقبرو بننا مغوري كقبرو بالا قبرو سيدة كنا منا كاكي ساليرون مسيريه قوله فإني أني هاكم عن ذلك ناكم باو بالي ولا هذا النحي باللفظ دون الآدات تأكيدا لهذا النحي لأهمية المقام فإنني هاكم عن ذلك هذا النحي باللفظ دون الأداة بل لي من فلم نينا يافوني كمانوية قول كاسرو دون الأداة تأكيدا لهذا النحي لأهمية المقام نم بللي من فلن كاسرو منام دولا منام مني بللي جليالي منام دوما دولا nimbe joyore hammini de yiranna tuguni ka fonnin joyore hammine do kosobe min fawaid al hadith donc abenni hadisa fayda kono anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tabarra min an yattaqiya ahada qalila ciden bariyara akanam wasimina kaka teriye li anna qalbahu mamlu'u bi mahabbati allah ta'ala parce que ciden kad dusukun falendo alaka kanun folo نيجي حديثك فايدة فلوي فلنا أن الله تعالى تغجه خليلا حديثا فايدة فلنا أيا يرنكو على يتشيد من كاكتريه كما تغجى إبراهيم خليلا كما إبراهيم من كاكتريه ففيه فضيلة للرسول الله صلى الله عليه وسلم دونك ني حديثا تشيدن كا فسمانتيا وبني حديثا كون parce que Allah ya mina كاكتريه كما إبراهيم من كاكتريه تقوم سبنا فضيلة إبراهيم عليه السلام باتقاده قليلا إبراهيم فانا كفا سمانجا يراني حديثا كنو بس كلا إبراهيم من كاكتريه نانينا فضيلة أبي بكر أبو بكر صديق كفا سمانجا وأنه أفضل صحابة harisai nya yiranna ko abubakar de kausa ni seban be ade de kausa seban be li anna li hadisa yadullu ala annahu ahabbu sahabati ila rasul sallallahu alaihi wasallam parce que hadisai ba yiranna ko abubakar de kadi cide nya katebe seba to beka duruna tahajiru min ittikhaj al qubur masajida abe hadisai kono
kam bali kam baga an kana kaburu ke misiriw ye fi qawli ala fala tattakhidul qubur masajida o yera ciden ka kuma kono na ko akana kaburu mina ku ke misiriye wa qawlihi ani ciden ka kuma kono fa inni ani hakuma jalika ne bawu bali oma de akana kaburu ke misirin ba bala uma worona anna man dafana taqsa fi masjid wajaba alayhi nabsuhu wa ikhrajuhu min al masjid hadisan yedde faida doye mu ya dalila iranna mugo na su donna misiri kono de awajibira anka su wobe kabo misiri kono anka ta su do kaburu sola ase doni ke ba bofo misiri ni kaburu ba kono sallite saha kono ko fula dola kelen de beke na ya soro kaburin tumbe unana misiri de jo kaburuka misiri becci ka boyede kata jo yorobere kaburu bota nola na ya soro misirin tumbe kaburu tunta kono misirin jole ko fede ye kaburin do kono uye su do kono ambe suinde bogabe kabo misiri kono kata do kaburu sola misiri kato aka misiri yala sino sallite saha misiri kono ka kaburu to kono ninde woro nay wolon fulanna hirsun nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi fi ibadihim an shirki wasbahihi ciden ka kanu ana ka korto kata kan mantoma na ba kan manton na bu uyoro majanya kabo mushrikiya ma ani mushrikiya sababu ciden kortolon da wakati be ka kan manton mabbo mushrikiya ma ani koko sababu ban se shirkuma aban mabola de لأن اتخاذ القبور مساجد من وسائل الشرك وجرائمه parce que ka kaburu ke misirimu ye sira de do kata ewa mushrikiyama ani mugo abe mugo de jafari fana kata mushrikiyama wali haja harasa annabi sallallahu alaihi wasallam ala tahjir ummatihi minhu ninde koso ciden kortola abe akanuna fana ka kam manton bali wala وهاجا من كمال رافته ورحمته بالأمة نمبايرا نكوتشيدي أكاهنا نكاهنا جلي كتا كم منتوما نمبودا يرا سجنا أن من بنى مسجد على قبر وجب عليه هدمه نيكوفلا من فمو بيا سجنا حديثا نيايرا نمو من يمسيري جو قبرو كده أواجبرا مسيري دي قبرجا a wajibile ndo kam risidin gurja ka boy kaburin ka to annola hadisa banaya wakati banaya inshallah wala ni alay wakati wore iranna bunteego muhammad bin wahab ye bunte me ka kuma munun fo ani masailaw ambe continue wala muhimmu ye munye dro ni mbondala muallifu ye delila nani nati nimba ira kaburu kana ke misiru ye abeno franfancia ni ala ye deresure iranna mu ko kaburu kana ke misiriye kam misiri jo kaburu ko doronte de hari ni ye sujuri kelende ko kaburu doye ube ye salli kelende ke farda salli kelende ko kaburu doye iya mina ka ke misiriye donc jamana imbe chogome ani jinya sila ma jamana chama mbe chogome abe simila miya ka tungaranke ya iranna silama jamana chama kaburu de be kene kan kala kaburu la ibe kaburu de jolenya kogo baka bomba ka misiru baka silama jamana wala kasoro ko min fulene nye cirenye mugo balala kanyana maya kono aye mugo balala kato akasaya banana ni tile duruye aye mugo balala kato saya sikarala ne ibe silama jamana udeye jamana min nita ye ko kaburu fule so ba jolen bala kogo jolen bala keneka abe bato misiri bala fo saudiya de ala kanu tanga haribe ala kanu ka tawhid kolosi fo saudiya jamana de sino silama jamana min be bi ko keneka kaburu te ni kogo jolen bala ni bom bala ni salli beke kantigelu beke dafalen beke silama jamana min be ni ate keneka e fo saudiya donc ni silama ya katungaranke ya iranna
ko silamiya ye tungarankeya de mogo be silamiya konoma ɲuman tɛ dɛ k'a sɔrɔ nin ye ko de ko jugu belebele ba danga de b'a nɔfɛ yahudiyaw dangara a nɔfɛ nasaraw dangara a nɔfɛ ayiwa hali bi silama mantɔnw la nin ko in bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo i dangalen don mɔgɔ mɔgɔ ni kaburu jɔlen de b'aw bolo o barika bɛ ɲini salli bɛ kɛ aw dangalen don et puis aw de ka jugu ni danfɛn bɛɛ siraru nas mɔgɔw bɛɛ ka juguma ye o tigiw de u tigiw ka jugu jɛnɛyakɛlaw ye u tigiw ka jugu mɔgɔfagalaw ye u tigiw ka jugu ka tɛmɛ dolomina kan kaburu batolaw misiri bɛ minnu bɔra kaburu la mɔgɔ minnu ni kaburu b'u bolo misiriw kɔnɔ kaburu mɔgɔ minnu ni bon jɔlen bɛ kaburuw la mɔgɔ minnu ni sanke bɛ kaburu la mɔgɔ minnu ni kɔgɔ b'u bolo kaburuw la a bɔgɔ bɛ ta barika bɛ ɲini u ka jugu ni jɛnɛyakɛlaw u ka jugu mɔgɔfagala ye u ka jugu ni dorogotala ye u ka jugu ni dorogo feerela ye u ka jugu ni dolo feerela shiraru nas o bɛna ciden y'o de fɔ ko mɔgɔw bɛ jugumanw de don o bɛna fɛnw na o bɛna fayidaw la olu de ka jugu ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ayiwa o dangalen dɔ fana ala kan kisi ala kan tanga nin ko sugu bɛ kɛ min bɛ silama jamanaw kɔnɔ ala ka hakili di silama jamanaw ni silamaw ma ka tawhidi faamu d'u ma n'u bɛ nin ko sugu n'u b'a dabila sinon dangali ko de don i b'a la i ka jugu ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ye ala kan kisi ala kan tanga mais an fana tawhidi ma faamu silama jamanaw la jɛnɛyakɛla de ka jugu u bolo dolomina ka jugu u bolo dorogutana ka jugu u bolo ka tɛmɛ kaburu batola kan kaburu batolaw filɛ mɔgɔw filɛ seguw dɔw filɛ mɔgɔw bɛ bila mɔgɔw ɲɛ jamana in kɔnɔ san yɛlɛma ka taa kaburu dɔ la ka taa sigi ye ka tile joli kɛ ka tan tigɛliw kɛ ka dafalenw kɛ n'u bɛ cari ka bɔ ɲɔgɔn na don min u b'a fɔ bɛɛ k'i ka ŋaniya siri sugu bɛ bɛɛ ka mako ɲɛnabɔ mais olu bɛ tɛmɛ mɔgɔw ɲɛ jamana in kɔnɔ ka mɔgɔw lasali kuma si t'a la mais n'u sobira mɔgɔ min na ka nkalon da mɔgɔ min na ko a ye walimuso tigɛ ou bien u y'a minɛ jɛnɛya la mɔgɔw bɛ ɲugu alimamiya la n'u ko mɔgɔ min bɛ dolo min u bɛ ɲugu o alimamiya la n'u ko mɔgɔ min bɛ dɔrɔgu de furu u bɛ ɲugu o alimamiya la an m'a fɔ ninnu tɛ junubu de haramu do kabayira junubu do mais kaburu batola ka jugu n'a ye ala kan kisi ala kan tanga subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk